k'i ko n'a ye kana maa ɲininka taa o tigɛ k'i ko n'a ye n'i ye sirababilen dalen i bɛna taama dɔ kɛ i t'i segin cogo dɔn n'i sugora sugu fiyɛ la i ka so bɛna jɔ sugu la n'i sugor'o la i bɛna kɛ jamatigi ye jama min ka bon kosɛbɛ. ni maa min sugora ko polisiw taar'i minɛ u ye meloti k'i bolo la o y'i kɛlen ye jama ɲɛmɔgɔba dɔ ye n'i sugora k'i minɛna k'i taara don kaso la o y'i kɛlen ye jama ɲɛmɔgɔba dɔ ye. n'i sugora ka marifa ye mɔgɔ bolo u ye dɛbɛli tigɛ u b'a fɛ k'i janfa nka n'i sugora ka marifa y'i yɛrɛ bolo i ka dɛbɛli ɲan'i bolo n'i sugora ka donso fini i la i ta ye dusukasi ye ni muso b'i sugo donso cɛ dɔ la donso fini b'a la o muso ka den sɔrɔ man di wa a ka furu ti ɲa jinɛ sitana b'o kɔ ni muso min b'i sugo ko cɛ bi n'a dalen ma cɛnimusoya la jinɛ sitana b'o kɔ ni muso b'i sugo k'a ye dɔ bɛ n'i jɔ a b'a suuru dɔrɔn a b'i bolo kɛ k'a bugɔ a kɔnɔ la n'o kɛra a b'a ka koli ye o muso ka den sɔrɔ man di. ordinateur Allahu akbar dali musaka ordinateur mbalew suko ye wulibali de ye a b'a janto nin na ala ye diɲɛ da dɔnni wa ala b'i diɲɛ ba dɔnni ni maa min sugora ni sugora ndoto la o ye kasoladon ye ala k'an kisi a ma ni monturu kura donn'i bolo la sugɔrɔ o ye kasoladon ye ni sugora bɔra ni gala la i ni faamaw bi kari ɲɔgɔn na ni sugora jara la i ni faamaw bi kari ɲɔgɔn na ni sugora meli la mali min bɛ ji la setigi dɔ b'i ka nafolo dun n'i m'i kɔlɔsi a b'i tila k'i don kaso la. Allahu akbar. ni sugora samara kura fila la i ni dɔw bi kari ɲɔgɔn na i b'i sigiyɔrɔ bila ni sugora ko ji ye dugu bɛɛ dun bɔ o dugu la n'o tɛ kasara dɔ bɛna bin a kan ni sugora ko tasuma y'i ka bɔ jeni i bɛna kɛ setigiba ye jande min na o tɛmɛna dugu in na yan nafolotigi dɔ tɛmɛna mali kɔnɔ yan a tun bɛ dabiya fan bɛɛ in na a b'i bange san min na tasuma ye dugu du bɛɛ jeni k'a tɔ t'u ka du ye n'u kun y'a saraka a ka ko kun bɛ laban nka a ma saraka wari banna ka sɔrɔ ka sa sɛgɛn la. ni sugora ko tasuma y'i ka seli bolo jeni i bɛna kɛ maaba ye ni sugora k'i ye seli la jama cɛma i bɛna kɛ maaba ye i ka ko bɛna laban n'i yɛrɛ ye ɲɔgɔnmɛ kan wali so kan wali sigaliye wali etazi i b'o saraka n'o kɛra i bɛ kɛ maaba ye o bɛ saraka ni mun ye o bɛ saraka i bɛ somamɔrɔ dɔ da dɔ sanfɛ n'i y'o ŋɛniɲɛ k'o di silamɛw ma n'u y'o jigi k'o tila kaba i ka ko ɲɛna. Alhamdulillah. ni sugora alakira la o y'i ka bonya fɔlen ni sugora kulu la kuma dɔw la fonɛnɛ sugo ani funtɛni sugo olu fana bi bɔ ɲɔgɔn ma bari sunɔgɔ ka di funtɛni dɔ fonɛnɛ. ni sugora nbamuru la ni sugora alakira la ni sugora k'i dara ɲi bɔgɔ la ni sugora alakira la ni sugora ko i bi awa kaburu kɔnɔ wali kaburu kɔrɔ o ye alakira ye bari udi kɛlɛ la badiri kɛlɛ don alakira y'a fɔ ko ni maa min sugora ale la o kɔfɛ wali nbamuru la wali ɲi karilen la k'i sugora ale la bari kafiru ka nbamuru gesila ɲi la don f'a ye joli bɔ. Allahu akbar. a ko ni maa min sugora kaburu kɔrɔ la o ye ale kira ye ni maa min sugora k'a ye dɔ nana su d'i ma a nana ni su dɔ ye dɔrɔn ka na mɔgɔ su don i bolo i bɛna nafolo mugu sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ kami ala ye da i ma min sɔrɔ. ala k'an sogo la. ni sugora k'a ye dɔ ye den d'i ma wali den ye sugunɛ k'i tɛgɛ kɔnɔ i bɛna nafoloba de sɔrɔ. masaya furaw bɛ yen o ye fɛn dama dama ye npogotigi min bɛ sugunɛ kɛ n'i b'a fɛ ka kɛ masa ye diɲɛ bɛɛ k'i tɔgɔ mɛn o ɲini k'o furu. Allahu akbar. Ayiwa. Ne cɛ. ala ye diɲɛ da dɔɔni wa ala b'i diɲɛ wuli dɔɔni. sugo ye saraka da ye mun b'a fɛ k'o d'a ma. Tabarakallah. an bɛ sugo to ten. Sugo tɛ la. an bɛna dɔɔni d'a ma. A tɛ. a ye telefɔniw pɛrɛn. A ye telefɔniw lajɛ. Tiɲɛ don dɛ. maa min muso. mɔgɔ min muso ni denko ka gɛlɛn. a bɛ kalo bila ka kalo wɛrɛ bila. cɛ dɔ bɛ na a ma sugo la. cɛ in m'a yɛlɛma ka kɛ fasɔnyaw ye. n'o kɛra dɔrɔn a b'a ka koli o tile dama. n'o bɛ kɛ muso min na. yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ.